Bel Air kin kɔnɔ ani parking malien na Mbao kin kɔnɔ donintalaw n'u bɛɛ bɛ les transitaires u ni mobiliba bolilaw bɛɛ nusɔndiyara kabini ɲangili in bɔra Mali kan. An bɛ waati min mobiliba caman ni doniw bɔra yan ka taa Mali la. Dɔw yɛrɛ bɛ labɛn na nin waati na walasa ka Dakar Bamako sira minɛ. Sadio Balo ye transitaire ye Dakar port la kabini san 1998 1998 k'u ye baara daminɛ a bɛnna u ma nga a ko Dakar n'u ka minɛnw nana walasa k'u labɔ port la a nafolo ka ca o la k'a ka kan dɔ ka bɔ o nafolo in na ɲangili in bɔlen Mali kan. Pour que ko ka nɔgɔya o ka transit nɔgɔya yan dɔɔni maliyɛnw bɛ lajini embargo wulilen filɛ nin a bɛɛ tɛna se ka u kunda yan kan bilen yɛrɛ. Mobili den kelen bɛ labɔ yen nɔ 30,000 25,000 bon yan mobili den kelen bɛ bɔ port la yan 60,000 70,000 ça c'est trop. Bon camion ba ninnu an kun b'olu labɔ yan port la olu yɛrɛ débarquement dɔrɔn ka ca 900,000 ye. Lajinɛ i b'a labɔ port kɔnɔ Lajinɛ 350 400,000 ni yan mɔgɔw kun sera ka réunion kɛ ka transit jigi jama bɛ na. Modu Kayre farafina tile bi yanfa mobili bolilaw ka lafasadi tɔn bolo fara min bɛ Sénégal n'a bɛ wele UCRAO Union des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest a ɲɛma don a bɛ dɔ fɔ embargo in nkalo 6 Mali kan a ye tiɲɛni minnu don u kun. Sɛgɛn kɛra wari mun tiɲara secteur transport nin na mobili baaralaw a ka ca ni miliyari 60 ka taa se 60 ma o de tiɲara an fɛ mobili baaralaw ka se transporteur ma fo ka se chauffeur ma ani minnu bɛ kɔfɛla la u bɛɛ dalajɛlen u ye embargo ni sɛgɛn ye karo 6 la. O la embargo in bɔlen Mali kan a bɛnna ma kosɛbɛ nga a y'a ɲini CEDEAO jamana ɲɛmaw fɛ fana u k'u dɛmɛ walasa u ka sɔrɔ ka yiriwa. Mali faamaw an b'u encourager k'o wali ɲuman dɔn. CEDEAO hakili la tun bɛ Mali faamaw dɔrɔn de tɔɔrɔ la mais chef d'état minnu filɛ CEDEAO la olu de tɔɔrɔ la. Wari don caman tiɲara mais o bero comme sisan u y'a damina fo ka ɲɔgɔn dɛmɛ de baara nin ka damina ka se a yɔrɔ ma k'a la wuli minnu y'a lɔn u bɛ CEDEAO kɔnɔla la u ka autoritéw u ka secteur transport dɛmɛ engagement minnu taara banko la u tun ma se ka bɛn sisan fu ka dɛmɛ ka na wuli n'o tɛ sɛgɛn kɛra. Sisan ɲininkali bɛ yɔrɔ min o de ye Mali mobiliba bolila minnu ye Sénégal bila embargo in kosɔn ka taa doniw ta jamana wɛrɛw la i n'a fɔ Laginɛ Mauritanie yala olu bɛ segin ka na Sénégal tuguni wa embargo in bɔlen kɔfɛ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.